Anga fulini wale nyumando mega nyeshi au mali kono ani mali koka ni kumemba soro omnu sigilindo ko nyimada jabaranu fe wala sa famia bisoro ofe TV CHERIFLA bamananga kuna funina wala libina ko yimunu na mali kunga ani jia fangaro kunga ni akuma silinye anga jamana ministri nyema Sumelu Bubei Maiga akunye tamadoke kata mopti marabolo kono tama munsife aye ajira kafo dogo nata doro anga jamana gouvernement femi milliards clanche abina obo kaseka poste de sécurité osigi marabole fambe kono wala seka seka mauni anu bolo fengo lakana ninga labanga jira kafo femi jamana nyemwa yini kalata bara kumfulo yeno premier touré komina bolo daka beni jouer kalo kilimwa ani kono to samba fla ani tanishigi Musa Fomba alebe wala li chamakanye Mali ministri nyama Sumelu Bubei Maiga katama kanyashi moti marama dandegeli baukera akono jamana nyama ya so tokola chef wari miliyari klanje odebina bo jamana nyama ofe ninga chesigidanga unzigi moti marabulo fandana ni bela jelela ni oye surasu ka posu ye jango mani vina bolo lamina bise ka lakana chugomi Sumelu Bubei Maiga ya yirafana kafo jamana kundigisi kalata ubike juye kalot lemuga ane konondo samba pla anitani zegi ministri nyama Sumelu Bubei Maiga moti kono marabolo nyama daga yorola akalla jege so kono ni uye salle de réunion du gouvernorat moti sigida nyama dina nyama ladala nyama jamana furuba cha nyama minumbe bela jele ye nyonzoroi ministre nyama ni uni nyonje kuma fama wulila fe minga uye lakana ko bina kuye kerengere ni nyana Sumelu Bubei Maiga ya iraka fo bibina ko lakana bali ya mi nyonya ne do moti mara kono bi kwa kanga makono gwa bara uminungele do jamana nyama ufe ninga koyi ndanzera la do na taula ayidase o chama mo akwa wala bara nunu nga nyesoro ko jamana nyama ya so atni toto na fulo bolila barsabu kadaka shefa wari miliyari klanje de bina boko do lakana ko dafe moti marakono aya yirafana ka fo jamana no na bla uminu nganga ye marabolo ula wale kele cercle ula ani arrondissement na baba pumandam uluka yebalia ko tise ka keble ko do na taula baba pumanda bela jeleni tayoro la soro ilakana ne fana male surasi ufenefe sigida de uminu ngumbe akabe peme nyine ufe ukadonga fo ko inzembe yoro mimo beki tafa nyini ga donza akode kuma sira baloko ta fa fe Sumelu Bubei Maiga ya yira ka fo dogo nata suma toni bawolonvla odena ta ko kla maula moti marakono dale masama no yake maminunyi ministri nyama akadandigelula jamana kundigesi galata koni obige juye kalotle muga ane konondo samba fla anitani zegi nala yojirana Tommy Sigilendo farafina kono ka nyeshi jiko manu kwa mako Association Africaine de l'eau oluka congrès ta ko tan ani konontona baro nundo na anga jamana kono ka Benin tenendo yenye février kalo kileta ani fla krengere ni ala hotel Laiko de l'amitié kono kile woro kono wole blalendo mamunuma udabina se dakun chamo ma dakun betali ke ji ani sania walula kene ngunde fa be anga jamana ministry nyama bulu anga mamununye alla soro CHERIFLA jabarani to wala oye maretu jalo anaka jatala Draman Mali Février kalo kletan kilin fuka tabla a kletan worola tamba fla an tan shegi la jaraba mi nyeshine no sania ani jikungango kouma obena nyana maya anga jamana kono anundo bara okera tenendo Février kalo kletan fla Bamako anga dunanjigi so bami nuba wele ko Laiko de l'amitié babu sen kerengerelen kelen ka sania ani ji nyuma soroli telia farafina jamana kono ka beni wati yelamae ayere nyebala jensirge nani mogo keleme ku kana Bamako kana nyogonye doke o nyogonye sigilendo jiko kuma ani sania ko kuma de donc a jama keleme ka sigi mo ministre chama mbora dugu were ula kana ani fama chama me ame min fo fenfembe kene kam bi olu beka hami beka jisoro sania ka sabati yorowla akera farafina yo akera to ablayo be mugo be jila be mugo be sania la donc nyogonyi asigilembo okunde konnala abe fomi ma association africaine de l'eau olu e nimbarata ka nyesi malima ko ka bara obeke sanfla yorodola Mali sugantira parce que enfana ka problème ka cha mais am se bismillah la donc anya an nimisi wasalende be ka mo reçoit bi Malla ne onye ba la fana mo be na akli jaga boke mais ubina laje fana mo be bara mina dugu tawla ube sania ko kele chuka jumena ube jiko kele uke chuka mna parce que anya fo kunula wati yelema ko kuma fana bala mo jogo bala de mais wati yelema ko kuma fana bala donc mo chama mi na leno
u bɛna baara kɛ o hukumu kɔnɔ an kɔni an nimisi wasalen don an b'u kunbɛn ni barika ye min mana bɔ ni ɲɔgɔn ye in na fana an b'a lajɛ n'an bɛ se ka min kɛ malidenw ye an b'o sira de kan tɛmɛ ka ca hali wulada in na jiko kumaw ni saniyako kuma o de ye baara in fanba ye mais musow fana ni waati yɛlɛma ko o kumaw kɛra hali kunu parce que musow ka ɲɔgɔn ye kɛra maires fana ka ɲɔgɔn ye kɛra jeunes fana ta kɛra ko donnen don ɲɔgɔn na an bɛ diɲɛ min na bibi in na a fɔ cogoya min na ko an ka dugukolo ye kelen de planète on a qu'une seule planète donc n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka solution sɔrɔ an ka problème na a tɛna ɲɛnabɔ mɔgɔ kelen tɛ se bibi in na jiko ka gɛlɛn aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ni ba joli b'a lajɛ a n'a problème bɛ yen ji bɛ ka dɔgɔya san bɛrɛma na an bɛ se ka mun kɛ ni mɔgɔw m'u jogo falen daraguw bɛ ji la mɔgɔw bɛ fɛn bɛɛ fili ba joliba in kɔnɔ donc n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma lac Tchad filɛ nin ye olu n'u ka problème filɛ a tilancɛ bɛɛ taara la an ni tɔw bɛ se ka mun sɔrɔ ka di ɲɔgɔn ma information b'o la an bɛ ladilikan fana kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an kɔni an nimisi wasalen don ni ɲɔgɔn ye ɲɔgɔnna ka kɛ yan nɔ ala k'an dɛmɛ a ko tɔ la an ka jamana minisiri ɲɛma Sumailu Bube Mayiga ni kɛnɛ ɲɛmaya kuma ale bolo a ye jamanakuntigi ka cikan lase ni ka guakɔrɔlaw koromo kari an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'a daminɛ février kalo tile 11 fo ka taa se a tile 16 ma Bamako bɛna kɛ ji faaba ye barisabula ka d'a kan farafinna jamana kelen-kelen bɛɛ lajɛlen cɛbɔ bɛ yen ka se ka ji kunkanko kuma fɔ Minizew ka tɔnba min bɛ an ka jamana faaba kɔnɔ olu fana ye lajɛrɛba labɛn ka se ka waleya dɔ kɔ waleya mun n'a bɛ ka ɲɛsin jiri dɔ ma an ka jamana kɔnɔ n'u k'a ma ko genu n'a bɛ ka ta ka taa feere sini jamana kɔnɔ olu ka faamuyaw la yiri in tali min bɛ ka kɛ ka taa feere sini jamana kɔnɔ k'a bɛ kɛ sababu ye olu bolola baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minizew k'u ka baaraw ka fanga dɔgɔya o kama u k'u bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka se ka dansigi o baara in na Abdoulaye Sogodogo CHERIFLA jabarani tɔgɔ la ale ka sɔrɔlen don an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an ka yiriw de bɛ ka tigɛ ka bɔ n'u ye ka taa n'u ye siniwa jamana kan an yɛrɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan yiri min b'an bolo an ka baara yɛrɛ fanba sini bɛ yiri min ma n'o ye guni ye o de bɛ ka tigɛ ka bɔ donc an b'a ɲini u fɛ u vraiment u gunitigɛw ka jɔ n'a ma ye ko guni bɛ tɔgɔ an minnu ye maliyɛnw n'an bɛ balo yan an bɛ impôt sara yan an musow bɛ yan an denw bɛ yan wa an ni faama ninnu an bɛɛ bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la u k'a essayer k'an ka laɲiniw ka a ɲini an ye pour que an mago bɛ se ka dilan problème bɛ yɔrɔ min na problème bɛ anw yɛrɛ de la parce que ni an ka autorités ma jɛn n'a ye guni ka bɔ yan a tɛ bɔ o parce que an ka mɔgɔ yɛrɛ de olu dalen tɛ u ka artisanw yɛrɛ de la o de bɛ k'a to u bɛ ka nafolo fisaya n'u denw an'u musow an'u dɔgɔninw an kɛlen bɛ ka kunnafoni nin kɔfɛ baara min bɛna kɛ o de ministère bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali fan bɛɛ k'a daminɛ Kaye fɔ Kidali bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ nin y'i ka kɛlɛ de ye donc an tɛ ka kɛlɛ kɛ dɔwɛrɛ la an tɛ ka faso kɛlɛ an bɛ ka hɛrɛ de ɲini ka don faso kɔnɔ sabula gunitigɛ n'a dabilara an bolola baarakɛla minnu bɛ yan an bɛ balo hɛrɛ la an musow bɛ balo hɛrɛ la an b'an kɛ mbɛ sara n'a ma kɛ ni tɔɔrɔ ye Bamakɔ minize bɛɛ ka daminɛ commune commune 6 bɛɛ ka bɔ an kana an ka ko de ye nin ye an kana to kɔ an ka kɛlɛ kɛ ka s'a dan na n'o tɛ n'an ma kɛ dɔrɔn an ka baara métier menacelen don dɛ premier ministre damadɔ tɛmɛna Bamakɔ Mali la yan u y'u ka lettre di ko ka baara d'anw ma an b'a fɔ ɲɛmɔgɔ aw k'an dɛmɛ journalistes an ma fɛn ye fɔlɔ dɛ u ma baara d'an ma u ma foyi d'an ma mara y'a fɔ tatameli y'a di ka lettre ni fɛn bɔ a la jusqu'à présent an kɔni sigilen bɛ kɔnɔni la jusqu'à meuble u bɛ bureau ni fɛn minnu dilan k'a di mɔgɔw ma an bɛ se k'a dilan k'a ɲɛ a bɛ mɛn a bɛ si sɔrɔ ka tɛmɛ chinois ta kan donc k'u hakili to n na u ma fɛn d'an ma fɔlɔ dɛ an ma fɛn ye donc Mali ye pays sahélien de ye ma kalan sen ka so masa maintenant o ye jadugu ye n'a fɔra k'an ka yiri de bɛ ka bɔ yan ka tila ka taa chinois arabi ta ye tuguni yiri tɛ dugu minnu na ko ka o yiri de bɛ ka bɔn ka tila ka taa di chinois ma ko ka baara kɛ ni ye n'a fɔra hakilima i yɛrɛ k'i sigi k'a lajɛ parce que an ka dɔgɔn mɛ Moro Keyita ye fɛn kɛ yirini turu an bɛ o mɛn yan ka bɔ ka tiɲɛ yiri turu fan bɛɛ n'a fɔra n'o yiri turula n'olu jamana kɔnɔdenw tɛ k'o sɔrɔ ko ka tila k'o ta ka t'o di chinois ma Mali Côte d'Ivoire Burkina n'i y'a bɛɛ fara a yiri bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a di chinois ma a t'u ka baara bɔ donc an bɛ fɛɛrɛ de kɛ an tɛ dɛ u ka yiri tigɛ u k'a d'an ma an yɛrɛ ka baara an mago b'a la. fanga ɲini jɛkulu asma CFP kanunba ni a tɔndenw olu bɔra sibiri tɛmɛnen Jelibugu kɔnɔ ka se ka taa bɛn ni u ka rentrée politique ye Abdul Karim Sanko ani Abdoulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don
parti politique min n'a fama ko Alliance pour la solidarité au Mali, convergence des forces patriotiques ASMA CFP ou ka parti politique bara damne o nyanaje kera sibiri temene ka keni février le tan samba flantani shegi akara jelibugo balontan terena parti chedon amuso na che abela jelen bora eko konokulu akara jamako daye ka kafo makura minu nana ufara toinka no ASMA CFP u bela jelen nana commune 1 konana kana yira parti nyema ula ka fo ubu ko shini bi on en a parce qu'on a déterminé que commune qu'on a partout analysé Calais parce qu'on a besoin de ça à un moment donné ni te fena surtout ni be fait guidado jamana kola ni ma fli afraka de l'emploi politique donc à un moment donné on a réfléchi on s'est dit qu'il faut venir au sein du parti ASMA au konna la un ka fo ASMA be trop mina obanga hakilna kono ko sobe donc koro an sona kaddo ASMA kola maintenant mi nana e motivation flana et djumé oye nous on veut être utile pour notre pays enfin on veut faire joro do fa jamana jola donc antiko ay minke kenema ay amirina dona parti do la anga kele ananga lañina na me faire joro mi fa jamana jola abe yekuso abe fanga soro o de nana ASMA CFP au secrétaire général commune 1 Koronana a telengo kan nabaw bela jelen bismillah aya yira parti nyema la no sumele bubay maigaye o mi ni be kay ka danaya daka kabla gouvernement nyema yala olu ba ko bi ba ko shini danaya mi ni ibe kaya daka una deme ka saka danaya menen fa o hukumuna aya yira ka fo parti don krengre niyama commune 1 u muso nu chew u bela jelen wulme ku jow sen flaka ya sa kala fili nata u saka ke basigi ani jelen ya korona chugumina unu chesri ka bubay maiga o deme o barawla baw o danaya di tameka daka jamana nyema fe aywa uladana ambe arantri politique naka arantri politique district commune 1 fo commune 6 et en balma malien do ya ye ka fo u ka hakilna ni ASMA ka hakilna kile anga tabulu kile unna na fara anga parti kan anga nyuwon deme malikula amba wati na malika gele jamana ka gele obe anga fara nyonga ka do dakile fe ka bo dakile fe parce que amba wati na commune 600 bara chaman kera jamana kono président Ibrahim Bakar Keita na ka gouvernement fe o bara nunu fo ka sinsi o sinsini o be ta togodi fanga mbolo di nyongoma ka nyuwon deme parti mun ga hakilna kile anga nyuwon deme pour que président Ibeka ay bara mun damne ni bara ni benya wala bi mais naka gele anga sego bara continue malien ka lafia ben client ani basiki konnana parti nyama ere ay folike na ba bela jelen cheni muso wuliga jomi nuyo ke wala sa ne nyana jen khasa ke kunkorotai ay bela jelen fo ka chesirla ka laban ka yira ka fo aka parti no ASMA CFP oni rassemblement pour le Mali no RPMI olu mi ni jamana marabu bolobi ko lu nu bela jelen tegebe nyongo bolobi jamana ka basiki ni jamana ka nyeta ka barawla ubey kele ben nawjara nawma ben abstanya donc ala yake ambena il faut que engagé anjera il faut que anga ben pour que ambe miñine anga sebosro ASMA kono militant korotin ani militant kura ni donna kono gama be clé donc mënu nana mbufu ka fuyu ko bi woni beke kan ASMA la ye mënu sore woni beke kan ASMA anteru mënu nana mbufu mais monsieur le maire fou be frankali fou monsieur Gamifo anga mo mënu be commune la awkado ani RPM be clé maoma ni be ASMA la ni ki be ASMA fait et quand RPM fana fait parce que ambe clé ambe be fenkele ni yini ma chamay kenen soro politique nyamawla fo atase commune nyamawma u bela jere na fa ASMA CFP mawkan kan jana jana kon ke amalo dena ka fo yele bugu chatiri bola ulu kone maw ni fifa ka kafo anga sekoni donko dongul dalangana noy nayni jabati ulu kone kenen nyana maya ko sebe noy ASMA ka rentrée politique Alliance pour la solidarité au Mali, convergence des forces patriotiques. O de be an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Funba bɛ bi ta walawalali kan ye.
ma ba caman de nisɔnkuyatama sigi sen ka dimanche don ɲami Niger faaba la ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka jamana labaara ni nafolo min ye san 2018 ni u t'a mɛn ni o sariya se ye o dajira wasabulo la loi de finance 2018 ko fɛn do fɛn min tɛ bɛn ko hadamadenya dɛmɛ kɛyɔrɔ si tɛ a kɔnɔ nisɔnkuyatamakɛla nunu u ye nisɔnkuyatama min sigi sen ka janvier kalo tile 28 maaw bɔra ka caya o la nka dimanche don février kalo tile 4 u ye nisɔnkuya kɛnɛ min sigi sen ka u ka maa dɔw minɛna ka taa olu dadu Mariam Bayar ni ale ye front de l'opposition indépendante ŋwara dɛ jɛkulu kura min bɛ Nigerikaw fɛ o ɲɛma ye n'ale yɛrɛ de ye wele bilaba ye ka ɲɛsin maaw ma u ka bɔ ka nisɔnkuyataama ninnu kɛ a ko ale bilama a b'a fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka maa 7 minɛnenw bila minnu minɛna février kalo tile 4 tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ma ladɔnniya k'a fɔ décembre kalo tile 31 fanga sinamatɔnw farala ɲɔgɔn kan k'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ka sariya sen dajiralen mɔ u b'a fɛ ka jamana labaara ni nafolo min ye san 2018 o tɛmɛnen kɔfɛ octobre kalo cɛmancɛ fɛnɛ na yan'a ka taa wasabulo yɛrɛ kɔnɔ fanga sinamatɔnw ye wulikajɔw kɛ ka nisɔngoya kɛnɛw sigi sen ka fan caman fɛ ka jira k'a fɔ sariya sen a man ka don ba la barisabu ka da ka k'a degun ka bɔ fan da kan nka Nigerikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale y'a yira k'a fɔ sariya sen kura min dajiratɔ filɛ nin wasadenw na ni a bɛna don ba la n'a bɛ tali kɛ jamana labaarali musaka ka san 2018 ko maaw bɛ ka fɛn minnu fɔ a la ko o si tɛ kɔnɔ ko sariya sen yɛrɛ ɲɛsin bɛ maa minnu mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna k'o ye fɛntigibaw de ye n'o tɛ ko fantanw n'a tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la. diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ MONUSCO a ɲɛmaa kura Algérie jamana den musolaka Leila Zerougi ye baaraw daminɛ dimanche don a cokora MONUSCO kunna nka a ka na bɛ ka kɛ kuma min ka gɛlɛ dɔɔni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO a n'a jatigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Congo Kinshasa fanga ye baaraw minnu bɛ musolaka in bolo ni o ye Zerougi ye o ye ka fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se ka to maanifin la bolola mina maa nana sumaniw bɛ se ka lakana o tɛmɛnen kɔfɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw fɛnɛ tigɛ min bɛ se ka to bɛnkan min dɛgɛnɔ bilala fanga sinamatɔw ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ décembre kalo tile 31 san 2016 ni chrétien diinɛ ɲɛmaaw ka surunani do ye o min dɛsɛ bɛ ka wale bi fɛɛrɛ ka kɛ o ka wale o y'a ka baarakɛtaw dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ jamanakuntigi kalataw olu bɛ se ka kɛ cogo min fanga ka bɔ bolo dɔ kan ka taa bolo dɔ kan nɔgɔyala ka sɔrɔ joli ma bɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ MONUSCO ma ɲɛmaa kura ka baarakɛtaw ye a yɛrɛ tɛ dunan ye jamana in mɔ ni o ye Congo Kinshasa ye barisabu ka d'a kan san 2008 ni 2012 la a kɛra diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ɲɛmaa danga ye wa a bilama yɛrɛ de n'a bɛ kɛ a ɲɛmaaba yɛrɛ de ye wa jamana ɲɛmaa Joseph Kabila bilama ni o ye Congo Kinshasa ma ɲɛmaa ye ale bilama tɛ ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO filɛ ni ɲɛɲuman ye bi a kɛn bɛ ka jakiw ɲɛsin a ma k'a fɔ a bɛ ka binka dɛmɛ fanga sinamatɔnw fɛ ka fanga kɛlɛ ko MONUSCO a na Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ka na se bi mɔ ko maramafɛn jɛkulu jumɛn bɛ yen min ka maramafɛn bɛɛ lajɛlen sera ka daraki i la janvier kalo sale labandaw la diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres ale kun ye a jira k'a fɔ a bɛ a ɲini diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO fɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min bɛ se ka to jamana ɲɛmaaw bɛ dɛmɛ ka gwɛlɛyaw ta ka bɔ u dala gwɛlɛyaw minnu bɛ lakana binaku kan san 1999 diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO donna Congo Kinshasa jamana kɔnɔ wa bi bi in na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu maa ka ca yɔrɔ min na basigi la o ye Congo Kinshasa jamana de ye. Cameroun jamana kɔnɔ dimanche don denmisɛnninw dɔgɔla ɲɛnajɛba min bɛ sigi sen kan Cameroun dugukolo fan 4 bɛɛ lajɛlen la o taara laban bɔnɛ na gendarmulaka 2 olu bɔnɛna u nina baba kumandan kelen ni o ye sous-préfet ye anglɛfɔma yɔrɔ la o taara ka tunu ni o ye dɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ Cameroun anglɛfɔma yɔrɔ maa minnu kɛmɛ k'u jɔ ko fɔ Cameroun ka tila olu ka kɛ u dama jamana ye ko olu de nɔ bi sɔn ka kɛ baba kumandan in dunubaw ye wale kelen gendarmulaka 3 fa ba batibokaw fɛ ni o bɛ Cameroun kɛ ɲakayanfa fɛ ka dige atlebiyanfa ka anglɛkanfɔma yɔrɔ baba kumandan ni o ye Namata Ditengi ye ale kɔni jina ka tunu a ka mobili yɛrɛ fɛnɛ jeninen do bulatile yanfa fɛ batibo wasade ni o ye Joseph Mba Ndam ye ale ye kɔrɔfɔ in lase Joseph Mba Ndam a ye a jira k'a fɔ février kalo tile 11 san o san Cameroun denmisɛnninw tɔgɔla ɲɛnajɛ min bɛ kɛ ni o ye fête de la jeunesse ye k'o ma se ka kɛ olu kɔni fɛ ye batibo barisabu ka d'a kan baba kumanda ale de kun kan ka jamana ɲɛmaaw jɔyɔrɔ fa ale t'an bɛ ka tunu ni a ye kabini mankan daminɛna Cameroun anglais kanfɔma yɔrɔ in na san 2016 octobre kalo la lakana tigilama
ani wɔɔrɔ de bɔnɛna a nina anglɛfɔma yɔrɔ ma murusilenw fɛ minnu kan bɛ ko fɔ jamana ka tila u k'u yɛrɛ ta marabolo filaw minnu ye anglɛ kanfɔma yɔrɔw ye Cameroun u ni Nigeria de bɛ danbɔ Cameroun ni fanga y'a yira k'a fɔ a kɔnɔ maaw u kɛn bɛ ka yɔrɔ min kɛ u bisimila yɔrɔ ye ni u bolila k'o ye Nigeria dugukolo de ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa ba 37 ɲɔgɔn na dugumisɛnninw na olu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka u ka duguw bila ka taa bisimila minɛ Nigeria dugukolo kan bɛɛ dun b'a kalama k'a fɔ san 2018 bɛ taa ban tuma min o ye Cameroun jamanakuntigisigi kalataw ye nka ka kow to nin cogo in na Cameroun anglais kanfɔma yɔrɔ la kalata a na se ka kɛ basigi kɔnɔ o kɔnɔ k'a bɛ maa caman na. Afrique du Sud jamana kɔnɔ fanga ɲinijakulu min bɛ ka jamana mara kabini don min na siya woloma kɛlɛ banna ANC fanga ɲinijakulu Nelson Mandela ka fanga ɲinijakulu Thabo Mbeki ani Jacob Zuma ka fanga ɲinijakulu a bilama kalaya bɛ barisabu ka da kan jamana ɲɛma Jacob Zuma kɛn bɛ k'i ba fanga bilalen mɔ wa n'a ma ɲa k'a fɔ ale bilama tɛ ANC ɲɛma ye bilen fɔ ɲɛma kura bɛɛ la min ye a ka jamana ɲɛma danga Cyril Ramaphosa ye ale b'a dɔn n'a y'i sigi k'i bolo da sen kan ka Jacob Zuma lajɛ a ma fanga bila ka taa se kalata mɔ san 2019 ni ANC taara n'ale ye bɛɛ ANC bɛ bi jamana ɲɛmaya tɛ sɔrɔ wa ale tɛ kɛ jamana ɲɛma ye a kɛlen ANC ma ɲɛma ye a yɛrɛ kɛn bɛ k'i wuli k'i jɔ a yɛrɛ kungo la sa a ye wele bila ANC a ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen ma o ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'a ma ɲa k'a fɔ ye fanga ɲinijakulu ɲɛma ye a tɛ se k'i sigi ka fanga ɲinijakulu mago satɔ lajɛ ɛlɛ ni Jacob Zuma a bɛ fanga in bila walikɛlen u yɛrɛ bɛ fanga minɛ a la o kumana o labɛn de bɛ sen na wa ka bɛn ni ntɛnɛn février kalo tile 12 ye jamana ɲɛma Jacob Zuma a ka fanga ɲinijakulu ANC o ma ɲɛmaw u bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka dantigɛli laban di jamanadenw ma min bɛ se ka to mɔgɔw bɛ se k'u ta n'u bila dɔ ANC kunga Jacob Zuma kunga maa caman kɛn bɛ ka jira k'a fɔ jakiw minnu ɲɛsinnen don a ma n'a kan ka taa olu jaabi kiiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ n'a ma fanga bila ka taa o la bɛɛ jamanakuntigisi kalataw ma na se nin cogo in na ANC maa caman na ɲugun a la o de kosɔn ANC maa ɲɛmaw ka fara ɲɛma kura kan ni o ye Cyril Ramaphosa ye u bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'u ɲɛsin Jacob Zuma de ma bi u bɛ se ka fɛn minnu fɔ ɲɔgɔn ye k'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na ɛlɛ ni a ka fanga in bila o de bɛ ka da jira a la sibiri don Cyril Ramaphosa ni o ye fanga ɲinijakulu ɲɛmaa kura ye a ko a b'a da ANC a tɔnden bɛɛ lajɛlen tulo kan minnu kɛn bɛ ka ŋunuŋunu k'a fɔ dɛmɛbɛ dɔ bi sɔn ka ye jamana ɲɛma Jacob Zuma ani ANC ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ fanga bila k'a ti nɔbɔ ko ma fɔ yɔrɔ si bɛn ma kɛ o ka fansi fɛ ANC fanga ɲinijakulu ti maa kɔdugu maa o maa de bɛ yen ni tɔgɔ bɛ ko nɔgɔlen na k'i ni bɔgɔ jeninen kan dali ka kan k'i na se bɔgɔ jeninen kan i ka t'i ka kɛwale jaabi ye k'a b'o layidu ta bɛɛ lajɛlen ye dimanche don a labanna k'a jira k'a fɔ a b'a dɔn k'a fɔ ANC tɔndenw kɔrɔtɔlen don wa fɛn min ka di tɔndenw ye olu b'o de kɛ tɔndenw ye tɔndenw b'a fɛ olu ka se ka ladɔnniya jamana ɲɛma Jacob Zuma kunga a bɛ layidu ta u ye fana k'a fɔ ntɛnɛn u bɛ ladɔnniya a kunga barisabu ka d'a kan ko fɛn min ka di tɔndenw ye o de ka di ANC fanga ɲinijakulu ye ANC fanga ɲinijakulu maa ɲɛmaw u kɛn bɛ k'a jira jamana ɲɛma Jacob Zuma la k'a k'i miiri a k'i ta si a bɛ fanga na bi a k'a dɔn k'a fɔ don dɔ a gwɛlɛyara bolo wa nin fanga ɲinijakulu kelen de fana ye a lajɛ ka fusiri a ka gwɛlɛya da la don min na ani Thabo Mbeki bɛ ɲɔgɔn na ni Thabo Mbeki ye fɛn caman da ka ɲɛsin a ma olu yɛrɛ de labanna ka n'a ye k'a fɔ Thabo Mbeki bɛ ka tɔɲɔfa dɔw fɛ ni o yɔrɔ bɛɛ olu ye u ka fanga minɛ Thabo Mbeki la Thabo Mbeki fana ka fanga bira ka bɔ Afrique du Sud jamana ɲɛmaaya la ni ka fara ɲɔrɔ fanga sigi min ɲɛma kɛra wasabulo ɲɛma kalema mutilente ye ko kumana ko jamana ɲɛma Jacob Zuma k'a dɔn k'a fɔ a fɛnɛ o bɛ se k'a yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ bi n'a ma sɔn ka fanga in bila a yɛrɛ mɔ ANC fanga ɲinijakulu b'a ka fanga bi. Eresila jamana kɔnɔ eresiw ka pangurun dɔ bira maa 65 ɲɔgɔn na o bɔnɛna a nin na maa wɔɔrɔw bɛ yen olu ye panguru yɛrɛ bolibaw ni a baarakɛlaw ye a wililen kɔfɛ pangurun jigi kɛnɛ na u ko yɔrɔ min ma ko Domodofo pangurun jigi kɛnɛ a ma yɔrɔ jan boli a bira eresila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin a ye bataki sɛbɛ ka taasi bila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni tora ni ka laban ka jira ka fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ dayɛlɛ minisiri min ɲɛsin bɛ transport ko ma eresila jamana kɔnɔ Maxime
Sokolov ale yɛrɛ taara se jɔ kɛnɛ kan maa 400 ɲɔgɔn na mɔbili 70 ɲɔgɔn na olu de tun bɛ ka munumunu zalo kɛ kɛnɛ in kan min bɛ se k'a to pankuru binnen maa minnu ni tora olu bɛ se ka ye ani ko min kɛra bikun fɛnɛ ye o ka se ka sidɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko in ka gɛlɛ ka sabu kɛ nasarala bilama neige bɛ ka jigin fan 4 bɛɛ lajɛlen la nka min ye boîte noire ye o min bɛ se ka kɛ sababu ye ka pankuru yɛrɛ bikun dɔ boîte noire kelen yen bɛ ka ban pankuru yɛrɛ ye pani daminɛ san 2004 de nka san 2004 pani senfɛ ka na s'a bili mɔ gwɛlɛya damadɔw bɛ olu yera a kunga o dɔ ye a kɛtɔ ka jigi a tun bɛ gwɛlɛya sɔrɔ wale kelen kurama yɔrɔ minnu ni olu bɛ a kɔnɔ olu kurama yɔrɔ dɔw tun bɛ to ka ɲɔgɔn jɛ wale kelen u ko min fɛnɛ ma ko système de guidage a bɛ se yɔrɔ dɔ la pankuru ni dugumɔmɔw de b'a tɔ ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ olu fɛɛrɛw minnu kun bɛ a la dɔw y'a yira k'a fɔ olu dɔw kun tɛ jaabili kɛ bilen. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛ laseli wɛrɛ